kale min kɛra sanu an ka soma kunun ka ɲininkali u ko muso min an balimamuso min ko ale jɔlen do ji jɛma dɔ bɛ bɔ ale la a bɛ se ka sali n'a ye wa Ibn Semina rahimahullah ni dɔnnikɛbagaw tɔw ɲininkara nin na u ko muso kɔnɔma ji min bɛ bɔ a la ten ji jɛma min bɛ bɔ a la ten n'a y'a sɔrɔ ji in bɛ bɔ denso de kɔnɔ a sɛnɛyalen de don mais a bɛ muso ka saliji tiɲɛ mais n'a y'a sɔrɔ ji in bɛ bɔ minal masanati n'a bɛ bɔ ɲɛgɛnɛ ji foroko de kɔnɔ sugunɛ ji foroko n'a y'a sɔrɔ a bɛ bɔ yɔrɔ de la ji in sobilen don a bɛ saliji tiɲɛ mais u ko a ka ca o ji sugu ni muso kɔnɔma da a ka ca hali ni muso min kɔnɔma tɛ o ji sugu ka ca a bɛ bɔ denso de la wala Ibn Semina ko n'a bɛ bɔ denso kɔni de la sɛnɛyalen de don maana ni ji in don n'a ka fini n'a ka fari yɔrɔ de min ma a sobilen tɛ ji in yɛrɛ sɛnɛyalen don mais a bɔli kɔni bɛ muso ka saliji tiɲɛ n'a y'a sɔrɔ i ye saliji ta a bɔr'i la saliji bɛ tiɲɛ ou bien n'a y'a sɔrɔ a bɔr'i la i bɛ sali kɔnɔ saliji tiɲɛna sali tiɲɛna i bɛ sa kɛ saliji ka de i bɛ saliji kura de ta mais o ko n'a y'a sɔrɔ a ji sugu bɛ muso nɔfɛ de wagati bɛɛ musow dɔw ta u ye fɔlɔ min fɔ n'a ko a b'i ka saliji tiɲɛ i bɛ taa saliji ta o y'a sɔrɔ min ta bɛ n'a ma wagatiw dɔw la a bɛ tigɛ wagatiw dɔw la donc n'a nani ma a bɛ bɔ denso de kɔnɔ ji yɛrɛ sɛnɛyalen don mais i ka saliji tiɲɛna i bɛ saliji kura ta ka sali bon n'a y'a sɔrɔ Ibn Semina ko n'a y'a sɔrɔ a bɛ tigɛ mais e yɛrɛ b'a dɔn nin wagati na a tigɛra ka bɔ n na dɛ bon mais nin wagati na a bɛ na mana nin wagati na ji in bɔra mais sani sali wagati wɛrɛ kana a bɛ tigɛ maana sali fana wagati ji in bɔr'i la mais sani lagasara wagati ka se a bɛ tigɛ a ko o sugu ni a nani na sali wagati min na i bɛ se ka o bila sali wagati min bɛ tugu la i bɛ saliji ta i bɛ sali n'a nali ka ci ma mais a bɛ tigɛ a tigɛra wagati minnu na i bɛ sali a bɛna i ma wagati minnu ma n'a na ni sali wɛrɛ bɛ fara ɲɔgɔn kan i b'a bila o ni o sali nana wagati dɔ na i bɛ saliji ta ka sali bon n'a y'a sɔrɔ a tɛ tigɛ sa n'a y'a sɔrɔ a bɛ muso nɔfɛ u ko o bɛ komi seli bawuli sisan o ji sugu bɛ muso nɔfɛ de koda dɔrɔn wagati bɛɛ a bɛ bɔ dɛ wagati bɛɛ a bɛ bɔ donc u ko ni muso sugu fana bɛ komi almustahada bangejoli bana bɛ min na ni muso bɛ taa o kiri la mais maana sali wagati e ka saliji kelen ta ni sali wagati sera saliji ta bon fo ka to wagati sali ni ji min bɔ bɛ a t'i ka saliji tiɲɛ sariya jɛra ko maa dɔ a faamura ni min ta bɛna a bɛ tigɛ ni min ta bɛna a la mais kudayi tɛ n'a nani la wagati min a dɔn ni fini minnu na a bɔra dense dɔ kɔnɔ a dɔn na fini minnu na olu sɛnɛyalen don mais saliji tiɲɛna i b'i ka saliji kura i bɛ sali n'a y'i sɔrɔ hali sali kɔnɔ sali tiɲɛna bon ni sisan nin ta bon ale bɛna nani ka ca ma dɛ mais a bɛ tigɛ a nali ka ca ma dɛ mais a bɛ tigɛ donc n'a tigɛra wagati min na saliji ta o wagati la donc i ko o wagati sali ani hari sali min bɛ se ka fara kan ni yɛrɛ y'a dɔn sali dɔ in wagati a bɛ se ka na ma donc pour ka ko nɔgɔya ma wagati saliji o ka gɛlɛn ma i bɛ se ka a yagaruya ni wagati dɔ na dɔrɔn i bɛ saliji ta i bɛ sali bon n'a y'a sɔrɔ a b'i nɔfɛ kudayi de e b'a bila de sali wagati kana teliya ka saliji ta de mais ni wagati dɔ na dɔrɔn i bɛ saliji ta n'i ye saliji min ta fo ka to wagati sali ka ba ji bɛ bɔri la hari n'a bɔri la k'i to sali de kɔnɔ continuer ka sali la fɛn t'i kan nin bɛ komi seli bawuli bɛ mustahada u ye min fɔ nin na o y'o de denba ka kɛso ye min ye i bɛ hakɛ to dɔɔnin ko dɔw ko ka dumuni k'i tugu ka dumuni kɛ ni numan bolo ye
ko yala abe cogode haramu de do kabaira junubu de do cede nyambali ako akana dumuni ke akana mina na kan numan bole setane be dumuni ke na numan bolo de seta be abe mina akan numan bolo de donc setane ladege de do mo mi ujuratila daruratila hari munu niye tay duma sawba tay veri minani numay ka mite haram atebbe setane ladege de do a haramu yele do islamiya sharia la parce que chine nye mo danga kama dondo la chide ni mo dobe ke ka dumune ke aye dumune kana numambolo chide ko dumune ke ni ikini mbolo a akonne te se ka dumune ke ni ikini mbolo ka sura tigi besede me yere bonya de yato yen ni fo chide ko ala kana to ka dumune ke ni ikini mbolo akini mbolo jara chen kini mbolo jara sinya kele kate ko ni logo bila logo akenu ba ko mi yiri de a jara chide nya tanga ala kana to ni be se ka dumuni kenay abolo jarate wala haramu yalendo ika dumuni keni numambolo e a haramu yalendo ika mini keni numambolo e pisetane la degedero fonni darura be mugo minuna ala be mugo do da ale ka ko bebe keni annumambolo de haraba ka kantigeli kana kan numambolo de abaka sabelu ka kan numambolo de ubafo oma ale asaru fento tigika o danchogo de yoye ube ni bana be min ka kinimbolo la ite se ka dumuni kena ube ite se ka bara kena ni ka ko keni numan bole darura kama fento oka min ni foy te la ki yere tugu o de haramu ye tiye kube nugatia yawo kali singan kawa kinne kube ti yampa mani konta na sadaka kali singan kawa kinne kube kunyanta na sadaka ninye min foko odo nyini kalido jabira ya nu ko do de ye do ka misiu aya ka misiu do ufa aleye do ka misiu de do akachie aya do misiu de do bon ko sisa otigi fatura o min fana ka misiu do na chie do na ka misiu do na le fana te balola bo sisa min deunye minye misiu nunundu a deunde ko be misiu nunu sara ubake chogode anku kadi min chie duna ka chie tabaga munumbe akaduma anya jabi odo bo kon nyinen kali intu maposhe kadafa kon nunu mi nye misindun ale deunye misiu worita kadi min ka misi duna chie duna ka deuma ko ulu tamina min tado min ka chie do na le fatura na ka chie do na kan ka di aka chie tabauma ko chie tabau ko ulu tamina ko me chie tabau ko wori be min bolo ko ulu tamina me aka sadaqati atigiye ko nimbe ke chugudi na ya suru chie tabaga bede ye baliguye ube bennaninka denke mu doron ta te koy na ka muso ben ade muso be mo woro be munu be tiela tie tabaga benna beye baligo haklimay abede be nyininka denke mu doron te ni denko banna kamina nu ya do ka tie tabaga wore munu be aka muso dobe uba ka de muso dobe ubeta di uluma aw fata de fulen ninye anya di aka chema uma aka karasa uma uluma so kamina
awa fule parce que aw fana y'a ci tabagaw de anw tɛ se ka sadakati k'aw tɔya a fule n'u olu y'a mina u ta de don n'u y'a yira cɛmanw ma n'u ma sɔn minnu y'a mina n'olu mako b'a la olu ta de don bon n'a y'a sɔrɔ ciɲɛtabaga bɛɛ de ko sisan jɛra a cɛ n'a muso a bɛɛ baligu ni hakilima u bɛɛ de ko an t'a mina sisan a y'a sadakata tɔgɔ la a b'a sadakata tɔgɔ la o wagati bon ko ɲininkali joli de b'a kɔnɔ fula ɲɔgɔn na ko yala bɛ daga mɔgɔ ka umura kɛ ka sɔrɔ i ma hiji wa o bɛ daga ci bɛ ɲɛ alimura 4 alimura 3 ɲɔgɔnna de kɛ ka sɔrɔ a ma hiji a ye alimura 4 na de ni a ka hiju kɛ ɲɔgɔn fɛ i bɛ se ka alimura kɛ ka sɔrɔ i ma hiji ciden yɛrɛ ye alimura 3 kɛ ka sɔrɔ a ma hiji alimura 4 na de ni a ka hiju kɛra ɲɔgɔn fɛ o ye fɔlɔ ye filanan ko a fɔra ko mɔgɔ tɛ se ka alimura kɛ mɔgɔ ye ni yɛrɛ ma alimura k'i yɛrɛ ye ko denw de b'a fɛ k'ale bila ka taa alimura kɛ a ka mɔgɔ ye ko ale fana ma alimura kɛ a yɛrɛ ye yala ale bɛ nin fɔ a tigi ye ou bien ale b'a da de nin ka ka taa jako a fɔ a tigi ye ko ne ma alimura kɛ n yɛrɛ ye i b'o fɔ a ye de k'a fɔ e ma alimura k'i yɛrɛ ye parce que cide sallallahu alaihi wasallam a ye cɛ dɔ de ye a b'a fɔ labbaika an suburumata ciden ko suburumata ko n ye labbaika kɛ suburumata ye a ko suburumata ye jɔn ye de a ko n balimakɛ de don a ko n b'a kɛ ka hiju kɛ o la ciden ko ye hiju k'i yɛrɛ ye fɔlɔ wa a ko ye awa ko hiju k'i yɛrɛ ye fɔlɔ o kɔfɛ i bɛ hiju k'i suburumata ye wala alimura fana bɛ o cogo de la ni i bɛ alimura k'i yɛrɛ de ye fɔlɔ sani ka kɛ mɔgɔ n'i taara i b'a jɛya ye ne kɔni ma alimura kɛ n yɛrɛ ye dɛ mais ni n taara n bɛ alimura kɛ n yɛrɛ ye fɔlɔ ni n yɛrɛ ka alimura kɛra wagati min n bɛ alimura kɛ i ka mɔgɔ ye i bɛ nin fɔ a ye de mais i tɛ da ka taa alimura kɛ ka sɔrɔ i ma alimura k'i yɛrɛ ye parce que ni e ye alimura kɛ mɔgɔ ye i ma k'i yɛrɛ ye o alimura in tɛ sa donc fo i ka alimura k'i yɛrɛ de ye fɔlɔ o kɔfɛ i bɛ alimura kɛ mɔgɔ wɛrɛ wala i b'o jɛya ye dɛ ne yɛrɛ ma deli ka alimura kɛ dɛ mais ni n taara n bɛ alimura kɛ n yɛrɛ ye fɔlɔ o kɔfɛ n bɛ alimura kɛ i ka mɔgɔ ye bon ko masala kabila kesi ninnu a ka kesi dɔw dila hɛra kesi ko ni mɔgɔ o mɔgɔ seko ye min ye i ka don a la pour ni kabila bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ cogo min ou bien ni hɛra ko min nana bɛ se ka don a la cogo min k'olu b'u ta kɛ cogo min mɔgɔ minnu bɛ Bamako yan ani mɔgɔ minnu bɛ Afiriki ani mɔgɔ minnu bɛ Ameriki ninnu ni Faransi ninnu olu ka bɔta ka ca ka tɛmɛ mɔgɔ minnu bɛ Afiriki fo cogo de ni bɛn kɛra o kan wajibi ko tɛ o hɛra kesi minnu filɛ nin ye dɔɔnikibaw ye min gɛlɛya la a kana kɛ ɲɔgɔn diyagoyali ye a kana mɔgɔ diyagoya ka fɛn bila kan min na a yɛrɛ jɛnnen t'a ma a y'a diyagoya ka bila kan o de tɛ bɛn la yahillu malu imri'in muslim illa bi ti'bati min nafsi ciden ko silama ka nafolo a tɛ daga i ka silama ka nafolo min a la fo a ni yɛrɛ de ka jɛn n'a ye kesi ninnu hɛra kesi dɔ baasi t'u la dɛ mais a kana kɛ diyagoya de komi ni dɔw b'a kɛ ko n'i ma dugu ka kesi bɔ n'i nana i ka passeport bɛ minɛ i la ou bien bɛ t'i fa kani ou bien bɛ t'i mɔgɔw kani k'i la maloya ou bien k'i minɛ ninnu de tɛ bɛn a la o ye haramu de ye o ye de ka hadamaden ka wari diyagoya minɛ a la de o tɛ bɛn silamɛya sariya la mais n'a y'u kɛ de min seko ye min ye ou bien karisa ni hakɛ bilalen kan nin ka di ne yɛrɛ ne bɛ s'a la baasi t'o la a kana kɛ diyagoya de n'a yɛrɛ de bɛn n'a kan minnu bɛ Afiriki
komi aw te baara la ube wari sɔrɔ ka dɔgɔya aw ka nin hakɛ bɔ aw jɛna n'a ye minnu bɛ Ameriki minnu bɛ Faransi aw bɛ baara yɔrɔ de la aw bɛ wari ɲini yɔrɔw de la aw ka nin hakɛ sara o fana jɛna n'a ye diyagoya tɛ fɔrɔso tɛ baasi t'a la a kana ɲɔgɔn diyagoya de ko musokɔrɔba man nin faamu ale y'a fa ye si min cogo de bon ni ye ɲininkali min kɛ pour ma ka ɲininkali faamu ko hakɛ juman bɛ se k'a to simmi hakɛ juman bɛ se k'a to ni haramu bɛ don i ni mɔgɔ cɛ ni tɛ se k'a furu simmi min bɛ haramu naati simmi ka kɛ den ka kalo fula ka simmi furancɛ kɔnɔna la san fula a ka kɛ san fula ka simmi furancɛ kɔnɔna la a kana sɔrɔ den tigɛra ka bɔ sin na ni den tigɛra ka bɔ sin na a bɛ se ka dumuniw dun a bɛ simmi min k'o kɔfɛ o tɛ jate simmi ka kɛ k'a to ka den to a ka simmi furancɛ kɔnɔna na simmi min bɛ haramu naati a fɔlɔ ye nin de fɔlɔ den ka ni muso in simmi k'a to a ka simmi furancɛ kɔnɔna la san fula kɔnɔna kɛlɛ filanan simmi ka dafa 5 la simmin ka dafa 5 la ciiden ko la tuharimu masatan wala masatayn mana n'a ye muso ewa sindo a da kɔnɔ k'a sama masatu y'o de ka nono sama ka taa a kɔnɔ ma kelen kɛra n'a sagira ka sama ka nono sama ka na kɔnɔ ma filanan kɛra n'a sagira ka sin sama fana ka nono sama ka na kɔnɔ ma sabanan fo nin ka dafa 5 de ka dafa ni a ye sin min ka ewa min ye ka muga siɲa 5 masatu ye o de mugani ka muga siɲa 5 n'o o dafara o de bɛ haramuli nati mais n'a y'a sɔrɔ ale y'a dɔn a sin na a ye sin muga siɲa 1 de a y'a bɔ a sin na ou bien a y'a sin muga siɲa 2 a y'a bɔ a sin na o tɛ haramuyali nati fo 5 in de ka dafa a ka san 2 sin min kɔnɔna na nin de bɛ haramuyali nati bon nin ye ɲininkali min kɛ ko bankiw dɔw bɛ diɲɛ kɔnɔ u b'u danbe ka taa ko banki islami yan fɔlɔ Sheikh Albani ko tɔgɔ simple de bɛ fɔ sinon banki islami tɛ diɲɛ kɔnɔ Sheikh Salih Fawzani fana ko min bɛ fɔ ko banki islamiya a ko o tɛ a ko ngalon de b'o fɔ banki islamiya tɛ banki minnu bɛ a bɛ iriba banku ou bien ni iriba banku de bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ a ko bɛ se k'a fɔ banki dɔw ka iriba n'a ka haramu ka nɔgɔ banki dɔw ye mais k'a fɔ silama banki a ko o tɛ nin ka faamu fɔlɔ bon filanan ko minnu b'u danbe ka taa nin banki islamiya ma ko baara cogo dɔ b'u bolo ko ni e mako bɛ mobili la k'u b'a fɛ e ka taa mobili tigi fɛ parakini la mobili qualité min ka di ye i k'o ta u bɛ papier sɛbɛn k'a d'i ma i bɛ irisi sɛbɛn i b'a d'i ma i n'a bɛna banki tigiw fɛ olu bɛ wari in di e ma e bɛ taa mobili in san mais ni e bɛ wari in sara olu ma dɔ bɛ fara a kan nin ye iriba jɛlen de nin kɔrɔ de ye a bɛ komi n'u ko mobili n'u ye irisi kɛ ko mobili ye 10,000,000 de e nana e ye 10,000,000
ye million tan dima e tara mobile sa me ba sa million tan ikele abe comme ye million tan warije jurude doyla men ni ba sara million tan ikele mobile donnani politique ni palande dro donc ni nya haramu de iriba do ate be islamia sariala doni ke bawo ko ke cogo nyuma min bala aka soro banki yere de ye mobile sa uba ka prakini la banki ye mobile sa no ka warije de mobile fere la de ro banki mbe mobile de fere u ye mobile sa nembu ka prakini la e nanu ma e ko nemma ko be mobile la aha ko mobile be mobile ufule prakini la mobile sugu min kadiye ikota mobile sugu min kadiye yota ebo uko sisa ni mobile wori je million tandero me ni ba ta juru de la kalo ka doni sarala fo kata dafa million tanufla bashi tenina parce que mobile sanem bu bolo kaba na benna kelenka u ba fo ninde ma al bayu taqsit bashi tenina islamia sarala me akasro mobile mbu bolo de me ka fo e kata tereme yoro wore ulu ka saye ko fe e ka sara ulu la ka do faraka wo yiri bade ha bolo ma di wi misala kan ba su ko da daga nan da bolo ni fara ni ya ko nan da bara do sira kan ko tin na be bara ka ni ba do bo ko ambe mugo jabi munna mugo munu nu ba fo ko anka jamana kono ko banque islamique tew bo fo ikata juruta ni banque de la ube fo ni banque de ka bara ke nyon fe darura de do ko ba misala ya ke le sogo duwa ani le sogo dute kelenya de ni ala ye iriba haram sanni fere bara dagale hake jumambe ni wori be surala ni ribate bara dagale hake joli be ni mogo be se ka ke ka wori soro min te iriba bara dagale o joli be le sogo fana ye ebe yoro dola kungo ye emina ni ma dumuni ke se sambesa dumuni dagale wori site ni le sogo inte ewa dankaniya bambolo le sogo imbi ka darura in fana wuli a dagare ka le sogo dunni na ni ye dumuni halale len soro iba toy me iriba te oye bara halale saman de be bala halala chaman de be ni mo be se ko ke ka wori soro ka balo soro donc ate be doni ke ba ko darura site mimbe iriba la daga moy o darurate et puis mo ka do foyite cheikh islam buntame doni ke ba ko ni musrikiya boray junubu site junubu min ka jugu iriba ala ye min fo iriba nofe ama nyogona fo ala kutasi nofe ni musrikiya te junubu site junubu min ka bo iriba parce que ala ko iriba na awa mo min maso ka iriba bila awajulu nanima ima so kabila ako chogori ikado ini ala be kelena ini chiden be kelena ini ala yere iriba dunna yere ni ala de be kelena donc kumbo koroniye haklimay iriba dunna ni ala de be kelela mo min baki ka iriba dun abe ko min ni mo min ya ka tamanta ka joko ala na ube chiden na anka keleke Cheikh Sala Bontemiya ko ala ye ko min fo iriba no fe ma fo junubu si no fe tawa uti uko iriba darahime kele ni hada mademba duka do ikono aka juguni jeniya bisabani wore ka jeniya ke sinya bisabani woro iriba darahime kele ka jugunai hadisa dola iriba darahime kele ikono la abe ko min ni ba ini ba de jera iba muso abe ko ino de jera do nana imamuna maliki ma ko do de do ko ako na ya soro fembe jiya kono mimbe do kono la min ka jugunu doloye ko ale ya ka muso bila do de la kana ni fo maliki ko do ko ni fembe jiya kono mimbe do kono la min ka juguni doloye ko ni obe jiya kono ko ale ya ka muso haramu ya bila maliki ko ta mbe miri sini bena atigi tara anale ewa maliki ko aka muso bilala ha akoye munye
ako foyi te do kono la min ka jugu ni riba ye mɔgɔ tɛ foyi do kono n ye ala ka kitabu lajɛ ka ciden harisaw lajɛ mɔgɔ tɛ foyi du ka dɔ i kɔnɔ min ka jugu ni riba ye donc an bɛ min fɔ hadamadenw ka sabali ومن يتق الله يجعل الله مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ni wori munu ni ebe riba min do kan wori nyene kan so munun jo dombe na fini saba ambi meleke fini jema saba de la dro ini foite bonni jian kono iye riba min nganamu ka sojo ka feunke ini foite boala ni fini sabate fu ani parafe min be keila fini saba ni parafe min be keila ini ode be boa kono kata ka betoya ni munun tora ikofe ewa ulu fule alafiya na penna ebe abalawu kono kaburu kono yeso dakabana munun jo muso nunu yere be korto ulu ka idaka bade eye riba ngana ka so dakaba munun do salo dakaba munun jo ni e fatura e ka muso be korto idaka bade depuis e ma bad do yere ni chewu do be nyogon fe folo dibila a dɔw fana ni banna dɔrɔn depuis banna dɔrɔn cɛw dɔw b'u ka telefonili damina fɔlɔ ka lahidu siri n'u ɲɔgɔn cɛ awa mɔgɔ dɔ bɛ na i ye riba nafolo minnu ŋanamu ka dakamana ju min dɔn mɔgɔ dɔ bɛ na siya kɔnɔ ka si ka dilan ka i muso kɛrɛfɛ e ka ɲɛnamaya hari o tun tɛ se ka gɛrɛ ka don da la nafolotigi caman bɛ yen sisan ni sara hari e ka balima sɔrɔ i ka muso t'olu fɛ sisan a bɛ taa mɔgɔ dɔ suwaji dɔrɔn a bɛ ba i ka mɔgɔw bɛɛ ma a bɛ taa mɔgɔ dɔ suwaji dɔrɔn o bɛ n'i ka dilan ka k'u ka baro kɔrɔw fɔ muso yɛrɛ depuis i da banna dɛ jabe da ka kun dilan ka yɛrɛ pere ka jabe da o de bɛ daminɛ ale bolo fɔlɔ a bɛ cɛ ɲini la ɲinan kɛra e kɔ e bɛ taa kɔnɔ kaburu la e ye riba min ŋanamu k'a to i kɔfɛ i bɛ taa kɔnɔ kaburu kɔnɔ cɛ kura min nana n'a n'i ka muso sigira i ka salon kɔnɔ ou bien n'a nana da wagati min fɔ a b'i denw gɛn a ye bɔ n ka lafiya a ye bɔ muso in fana b'a dɛmɛ la a ye bɔ tonto bɛ sunɔgɔ a ye bɔ tonto bɛ i denw bɛ gɛn dɛ la hawla wala quwwata illa billah nin diɲɛ ko an k'a kɛ dɔɔnin ye dɛ an k'a kɛ dɔɔnin ye dɛ yiriba a y'a dabila darura si tɛ baara halalen ka ca baara min hadamaden bɛ se ka balo na min tɛ yiriba ye yiriba tɛ darura ye dɛ a ye yiriba to ye wa hari minnu ka nafolo ye halala ye n balimaw hadamaden a ye dɔ bila aw ɲɛ koyi a ye dɔ bila aw ɲɛ dɛ ɲɔgɔn da nin dakaba mobili sanni la ɲɔgɔn da nin so dakabanaw jɔli la a ye dɔ bila aw ɲɛ dɛ n'a ma dɔ bila aw ɲɛ depuis sara dɔrɔn i muso kɔni ye dɔ bɛ lahidu ta dɛ ani dɔ bɛ lahidu ta lahidu bɛ daminɛ ɲɛnana kɔ telefoni minnu bɛna dɔɔni kɛbagaw ma dɔɔnen don ni mɔgɔ sara sisan telefoni bɛna min bɛ e nafo o tɛ fɔ dɛ ne bɛ don a ka tiɲɛ laban a sara ka nin de to ka nin de ne b'a ka tiɲɛ laban anw kan ka hakɛ jumɛn sɔrɔ a ka tiɲɛ la yala tiɲɛ bɛ se ka tila sani da ka ba wa ko ninnu dama de bɛ ɲininka diɲɛ laban in na sisan e ka juruko yɛrɛ tɛmɛna u t'a fɛ da yɛrɛ ka maga i ka juruko la ko juru b'i la u t'a fɛ da yɛrɛ ka maga o la la hawla wala quwwata illa billah subhanakallahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk kalim min kɛra sanu an ka soma kunun ka ɲininkali u ko muso min an balimamuso min ko ale siwolen do ji jɛma dɔ bɛ bɔ ale la a bɛ se ka sali n'a ye wa ibnu semina rahimahullah ni dɔɔni kɛbagaw tɔw ɲininkara nin na u ko muso kɔnɔma ji min bɛ bɔ a la ten ji jɛma min bɛ bɔ a la ten n'a y'a sɔrɔ ji in bɛ bɔ denso de kɔnɔ a sɛnɛyalen de don mais a bɛ muso ka saliji tiɲɛ mais n'a y'a sɔrɔ ji in bɛ bɔ minal masanati n'a bɛ bɔ ɲɛgɛnɛ ji foroko de kɔnɔ sugunɛ ji foroko n'a y'a sɔrɔ a bɛ bɔ yɔrɔ de la ji in sobilen don a bɛ saliji tiɲɛ
mais o ko a ka ca o ji sugu ni muso kɔnɔma do a ka ca hari ni muso min kɔnɔma tɛ o ji sugu ka ca a bɛ bɔ denso de la wala bunasemini ko n'a bɛ bɔ denso kɔni de la sɛnɛyalen de do maana ni ji in donna a ka fini n'a ka fari yɔrɔ de ma min ma a sobilen tɛ ji in yɛrɛ sɛnɛyalen do mais a bɔli kɔni bɛ muso ka saliji tiɲɛ n'a y'a sɔrɔ i ye saliji ta a bɔr'i la saliji bɛ tiɲɛ ou bien n'a y'a sɔrɔ a bɔr'i la i bɛ sali kɔnɔ saliji tiɲɛna sali tiɲɛna i bɛ sagɛ saliji ka de i bɛ saliji kura de ta mais o ko n'a y'a sɔrɔ a ji sugu bɛ muso nɔfɛ de wagati bɛɛ musow dɔ ta u ye fɔlɔ min fɔ n'a ko a b'i ka saliji tiɲɛ i bɛ taa saliji ta o y'a sɔrɔ min ta bɛ n'a ma wagatiw dɔw la a bɛ tigɛ wagatiw dɔw la donc n'a nani ma a bɛ bɔ denso de kɔnɔ ji in yɛrɛ sɛnɛyalen don mais i ka saliji tiɲɛna i bɛ saliji kura ta ka sali bon n'a y'a sɔrɔ bunasemini ko n'a y'a sɔrɔ a bɛ tigɛ mais e yɛrɛ b'a dɔn nin wagati na a tigɛra ka bɔ n na dɛ bon mais nin wagati na a bɛ namana nin wagati na ji in bɔra mais sani sali wagati wɛrɛ kana a bɛ tigɛ maana sali fana wagati ji in bɔr'i la mais sani lagasara wagati ka se a bɛ tigɛ a ko o sugu ni a nanina sali wagati min na i bɛ se ka o bila sali wagati min bɛ tugu la i bɛ saliji ta i bɛ sali n'a nali ka ci ma mais a bɛ tigɛ a tigɛra wagati minnu na i bɛ sali a bɛ na i ma wagati minnu ma n'a na ni sali wɛrɛ bɛ fara ɲɔgɔn kan i b'a bila o ni o sali nana wagati dɔ na i bɛ saliji ta ka sali bon n'a y'a sɔrɔ a tɛ tigɛ sa n'a y'a sɔrɔ a bɛ muso nɔfɛ u ko o bɛ komi seli bawuli sisan o ji sugu bɛ muso nɔfɛ de kodayi dɔrɔn wagati bɛɛ a bɛ bɔ dɛ wagati bɛɛ a bɛ bɔ donc u ko ni muso sugu fana bɛ komi almustahada bangejoli bana bɛ min na ni muso bɛ taa o kiri la mais maana sali wagati e ka saliji kelen ta ni sali wagati sera saliji ta bon fo ka to wagati sali ni ji min bɔ bɛ a t'i ka saliji tiɲɛ sariya jɛra ko maa dɔ a faamura ni min ta bɛna a bɛ tigɛ ni min ta bɛna a la mais kudayi tɛ n'a nani la wagati min a dɔn ni fini minnu na a bɔra dense dɔ kɔnɔ a dɔnna fini minnu na olu sɛnɛyalen don mais saliji tiɲɛna i b'i ka saliji kura i bɛ sali n'a y'i sɔrɔ hari sali kɔnɔ sali tiɲɛna bon ni sisan nin ta bon ale bɛna nani ka ca ma dɛ mais a bɛ tigɛ a nali ka ca ma dɛ mais a bɛ tigɛ donc n'a tigɛra wagati min na saliji ta o wagati la donc i ko o wagati sali awa ani hari sali min bɛ se ka fara kan ni yɛrɛ y'a dɔn sali dɔ in wagati a bɛ se ka na ma donc pour ka ko nɔgɔya ma wagati saliji o ka gɛlɛn ma i bɛ se ka a yagaruya ni wagati dɔnna dɔrɔn i bɛ saliji ta i bɛ sali bon n'a y'a sɔrɔ a b'i nɔfɛ kudayi de e b'a bila de sali wagati kana teliya ka saliji ta de mais ni wagati dɔnna dɔrɔn i bɛ saliji ta n'i ye saliji min ta fo ka to wagati sali ka ba ji bɛ bɔri la hari n'a bɔri la k'i to sali de kɔnɔ continue ka sali la fɛn t'i kan nin bɛ komi seli bawuli bɛ mustahada u ye min fɔ nin na o y'o de